Bismillah. Jina shigi mko nyuma shigi. Tu. Abla bro. Ne ko tuba yi. Ma ko ni tafo ki segena mo ni ɲɔgɔn cɛla kuma la. Ngan kalila alala aw ka du kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla ne segena kuma la. N fa ne ma e faga. E b'a nɔ fana I yɛrɛ la. Kana na to k'i biri ka yɔrɔ furan k'i muso to so kɔnɔ ko ɲɛnama tɛ. Diba, bɛ kuma kelen f'i ɲɛna. Muso jɔnya o ka fisa ni cɛgana ye. Komi e bɛ se ka yafa o la. Wallahi ay muso ye fura mugu min kɛ ne ka nana. Wallahi ne tɛ se ka yafa o la. Kumakan minnu fɔra ne ɲɛna ne b'olu bɛɛ dɔn. Kɛra tɔrɔ ne tɛ se o. E kɔrɔkɛ ne ka taa o dɔgɔya. Ne kunkolo bɛ n kan da la koyi. Ne tɛ se k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la. E muso kisɛ ye. Ne fana ye cɛ e ka fa.